محمد خير الورى من جاءنا مبشرا شوقي للخير البشر الياسمي الأطهر المصطفى من مندور أطهر المطهر يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ tanga الله سبحانه وتعالى fɛ ka bɔ shetani tɔɔrɔ ma. Wala sanuma min daminɛ ni fila fɛ, an b'a ziza la ni setigi masa tɔgɔ barika ye, ka sɔrɔ ka alakiraba kan صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى ka yamaru don k'a jira an na, ale الله سبحانه وتعالى ye doni min da ala ka kira kunna, a ye doni ta ale ala sago la, ale ala a sara b'ale الله سبحانه وتعالى kama. A b'a ɲini anw fana fɛ, sɛgɛn in kɛra anw minnu kama, an yɛrɛ ka kɛ ɲumandɔnnaw ye. Asalama, a bɛ fɔ de ma ko sɔli. A ye to an ka hakili to a la n'an ye sɔli kɛ alakiraba kan yɔrɔ o yɔrɔ. A bɛ ɲini an fɛ an ka sɔli kɛ alakira صلى الله عليه وسلم jɛɲɛ zanumanw kan, minnu sɔnna k'u ni an'u ka nafolo di ala ka kira ma a ɲɛnama, a balonen ɲɛna, u ma janfa, a fatulen kɔ, u ma janfa. Olu de bɛ wele ko أصحاب النبي عليهم رضوان الله, ko ala ka kira a jɛɲɔgɔnw. An bɛ ala deli, ala ka diɲɛ u bɛɛ lajɛlen ma, a fɔlɔ ma f'a laban ma. N'an ye sɔli kɛ alakira n'a jɛɲɔgɔn zanumanw kan, an bɛ sɔli kɛ alakiraba صلى الله عليه وسلم soma sanumanw kan. Alakiraba صلى الله عليه وسلم y'a jira an na ko ale ka sɛgɛn, ko a tɛ sara wɛrɛ ɲini an fɛ, ko ala ko k'a k'a fɔ a ye, ko Alahu taala ko k'a k'a fɔ an ye, ko ale tɛ sara foyi ɲini an fɛ a ka sɛgɛn na, f'an ka kɛ a bɔnnaw fɛ. Ayiwa, o yamaru sanuma, an b'o fana labato ka dugawu kɛ alakira صلى الله عليه وسلم bɔnna sanumanw ye. N'an bɔr'o la, an bɛ foli di silamɛ cɛman an'a musoman ma, ka dugawu ɲini alisilamɛw fɛ, a ka zama dugawu la nin baara in na. Baara in, Alahu سبحانه وتعالى a si a n'a kɛnɛya a n'a musaka nɔgɔyali, o bɛ o sɛbɛ Alahu سبحانه وتعالى de ye. Ala k'o nɔgɔya. Ayiwa, baara in na, ya rabbi, baara in a ka to sen na, a ka kɛ Alahu سبحانه وتعالى ɲɛda ɲinini fana kama diɲɛ. Ayiwa, nata wɛrɛ kana don a la. Ala k'o k'a ka alaya kama, ala k'o kɛ alakira صلى الله عليه وسلم n'a bɔnna sanumanw kama. عباد الله, Allah taala ka jɔnw, اتقوا الله فيما أمر. A to an ka jɛ an ka sira Allahu سبحانه وتعالى ɲɛ a ka yamaruya ko la. Ala ko an ka min kɛ, silamɛw muminu, a to an k'an seko kɛ o kɛli la. وانتهوا عما عنه نهى وزجر. Allah taala ko an ka min dabila, a to an k'an seko kɛ o dabilali la. N'an kɛra ten, إن شاء الله تعالى, diɲɛlabɔ bɛ nɔgɔya an ma, kaburu kɔnɔna bɛ nɔgɔya an ma, alikiyama jɔdɔ bɛ nɔgɔya, siratu tigɛli bɛ nɔgɔya. Allah taala ye layidu min di, وعد الله غير مكذوب, ala ka layidu tɛ nkalontigiya. Jɔn o jɔn y'a to ala tala diɲɛ na yan, Allahu سبحانه وتعالى bɛ sara labɛn k'i kɔnɔ, sara min n'a b'i bɔ, a b'a d'i ma f'i yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛna nin b'a bɔ. A bɛ ala deli, Allahu سبحانه وتعالى ko sara ɲuman, ala k'an fara ayiwa o sɔrɔba jamakulu kan. Ala k'o k'a ka alaya kama. Asalaamu, n'o bɔra yen, أيها الإخوة السلام, اعلموا وفقني الله وإياكم الصواب. B'a fɛ a k'a dɔn, an bɛ Allahu taala deli, ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma kɛta ani fɔta la. أننا بفضل الله سبحانه وتعالى, ala ka fasamandiya an'a ka se n'a ka kɔrɔta kɔnɔna na, انتصبنا أخرى فوق المنبر, an sigira siɲɛ wɛrɛ minbaru fiqhi maliki sanfɛ fɛ محاضرة إمام دار الهجرة malik mɔna ana se ka kalanbulon kɔnɔ. Ayiwa, رحمه الله تعالى, an bɛ ala deli, Allahu سبحانه وتعالى ka hinɛ malik mɔna ana sini alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen la. Asalamu, an sigira في الجلسة 98, an sigira sigi 98nan na. Ya rabbi, Allahu سبحانه وتعالى ye sigi in daminɛ hɛrɛ la cogo min na, an bɛ setigi masa deli, ala k'an dɛmɛ a ka dacɛ hɛrɛ la ten. O sɛbɛ Allahu سبحانه وتعالى ye, الله ولي ذلك والقادر عليه. Allahu سبحانه وتعالى bɛ se o la, إن شاء الله تعالى. الدرس فيها bisikina, ayiwa, walada min bɛna, ayiwa, boli minbaru sanfɛ yan, تابع للسابق, o fana juru sirimɛ walada tɛmɛnen la. O kɔrɔ ye walada tɛmɛnen dɔ tɛmɛna i ye yan. Nin ye, ayiwa, kuma, ayiwa, kuma, ayiwa, tɔ dɔ ye ka siri, ayiwa, o la. Wa hiya al-aqida al-ash'ariyya, walada min bɛ boli bi ani walada min dɛmɛna n'a bɛ siri o la, kuma ninnu bɛ ka boli ayiwa tawhid ash'ari de kan. Ayiwa, allati fataha al-allama Abu Zayd al-Qayrawani kitabahu ar-risala, arsala tigi Abu Zayd al-Qayrawani asara bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka ay ala dɔn dɔnni min kɛ k'a ka gafe dayɛlɛ, a ko walada sanumaw an donna o de la. An bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ni Ala ye si kalifa an ma, an bɛ taa n'a ye fo k'a dakɛɲɛ. O tuma ni tawhidu ko minɛn bɛ maa min na, an bɛ taa dakɛɲɛ waati min na, i minɔgɔ bɛ bɔ. O tuma nkalonkalonka min bɛ sen na, sɛbɛ kuma min bɛ sen na k'a fɔ ko tawhidu tɛ Maliku bun Anas ka kalandenw ka baara la, ko tawhidu tɛ anw ka diinɛ na, an bɛ taa dacɛ waati min na, e min ye Maliku bun Anas ka kalanden, ayiwa, i jigi bɛ tugu, i bɛ wasa wasa cogo la kumasuli tɛ min kɔfɛ. Min fana ye nin fɔ, o b'a dɔn ko tiɲɛna ale filila, a b'a dɔn ko tiɲɛna tawhidu yɛrɛ yɛrɛ ni maa b'a ɲini ja, a bɛ sɔrɔ Maliku bun Anas ka kalandenw ka gafew de kɔnɔ. An bɛ Ala taala deli, a fɔcogo ɲuman bɛ Ala fɛ, Ala taala k'an dɛmɛ o la. Abu Zayd al-Qayrawani ye o tawhidu sanuma de kɛ k'a ka ayiwa kitabu dayɛlɛ. Wa hiya aqida ahlu sunnati, o de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunna. Ayiwa, maa minnu bɛ sunna jɛlen kan, o tawhidu in de ye olu ka tawhidu ɲuman ye. Allati alayha, allati asha alayha shari'u al-hakim wa ashabuhu, ala dɔn dɔnni jɛlen min, ala dɔn kisɛ min ni Alakiraba sallallahu alaihi wasallam balona a kan, a ka sahaba bɛɛ lajɛlen balona a kan, katiba u dakɛɲɛnen a fɔlɔma n'a laban ma, wal a'imma al arba'a, alimamba maa naani balona ala dɔn dɔnni min kan, wa sa'irul ulama rasakhin. Ayiwa, dɔnni, ayiwa, dɔnnibaa sabatilenw, dɔnni sabatilen tigi minnu ni Allahu subhanahu wa ta'ala y'u ta u tɔgɔ ma k'u mankutu Kur'anɛ kɔnɔ, k'u ka sabati fɔ Kur'anɛ kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen balona tawhidu min kan, Ala kelebandiya dɔnni min kan, o de ye nin ye. Nin ye o de ɲɛfɔtɔ i ye. Arisalatigi y'a daminɛ, insha Allahu ta'ala an b'a tɔmɔ a nɔfɛ dɔɔni dɔɔni ni Allahu ta'ala sɔnna ma, k'a dayɛlɛ k'a di alisilamɛw ma. A se bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye, Ala m'an bɛnna sababa ma. Qala rahimahullah, arisalatigi, Ala k'a n'a sara kayira la, Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen la, ko as-sami'u al-basiru, k'a dɔn ko Allahu subhanahu wa ta'ala ko masa do, masa min n'a bɛ mɛnni kɛ, al-basiru ko masa do, masa min n'a bɛ yeli kɛ, al-aliyu ko masa kɔrɔtalen do, al-kabiru ko masa belebeleba do, wa annahu fawqa arshihi al-majidu, ko da la danganiya yɛrɛ la k'a fɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ a ka larosi belebeleba sanfɛ, bezatihi n'a zatu ye, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, ko cogo kelen don i ka da la danaya yɛrɛ la k'a fɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala ko a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'a ka dɔnni ye. Nin ye dakuruɲɛ damadɔw ye, a y'a dakuruɲɛ damadɔ fara ɲɔgɔn kan, nka kuma caman de b'a ayiwa a dugu ma, a mako bɛ ɲɛfɔli la. Arisalati ko a ko an ka kan ka da la danaya yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔw ko a dɔ ye sami'u ani basiru ye. Ka da mun kan? Kur'anɛ nasu y'a sabati suratu shura la, aya 11, Allahu subhanahu wa ta'ala y'a yɛrɛ kun wele ko as-sami'u al-basiru, ko masa min n'a bɛ mɛnni kɛ wa a bɛ yeli kɛ. O kɔrɔ ye ko masa min ye anw da ko tulo bɛ, ayiwa, Ala ya tulo b'a fɛ, a bɛ fɛn bɛɛ mɛn, Ala ya ɲɛ b'a fɛ, a bɛ fɛn bɛɛ ye. Yeli ani mɛnni sefata kashfi, dayɛlɛli mankutu fila de don, yan kashifu bihima kulla mawjudi, sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ dayɛlɛ ni o fɛn fila de ye. O tuma o sabatilen don Allahu subhanahu wa ta'ala la, nka Ala ta ani anw ta tɛ kelen ye. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ yeli kɛ, a bɛ mɛnni kɛ bi ghayri jarihati, k'a sɔrɔ senmɔ da la. O kɔrɔ ye i ɲɛ bɛ maanifiɲɛ tulo min na ne ni e la, o tɛ Ala la. I ɲɛ bɛ maanifiɲɛ ɲɛ min na ne ni e la, o tɛ Ala la. A fɔ ko Ala bɛ mɛnni kɛ ni Ala ya tulo ye, Ala subhanahu wa ta'ala bɛ mɛnni kɛ ni, ayiwa, Ala subhanahu wa ta'ala bɛ yeli kɛ ni Ala ya ɲɛ ye. O de y'an bɛɛ lajɛlen danyɔrɔ ye. N'i panna yen kan, i bɛ taa ko wɛrɛ la. An bɛ Ala deli, hakili ɲuman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'o di an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Arisalati ko ko kura a ka dakuruɲɛ damadɔ in na, a ko an ka kan ka da la danaya yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ko a tɔgɔ sanumanw dɔ ye aliyu ni kabiru ye, masa kɔrɔtalen don wa masa belebeleba don. Ko a dalilu ye Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ka kuma ye Kur'anɛ nasu la. Allahu subhanahu wa ta'ala ko fal hukmu lillahi al-aliyyi al-kabir, ko kiiti ye ale Allahu subhanahu wa ta'ala dama de ta ye, wa ale Ala ye masa kɔrɔtalen, ale ye masaba ye, ale Ala tɔgɔ dɔ ye aliyu ye, ale tɔgɔ dɔ ye kabiru ye. Ala subhanahu wa ta'ala ye nin fɔ suratu Ghafir la, aya 12. Ka jiri la, arisalatigi n'a ko n ko a b'a ta Kur'anɛ nasu la walima alakiraba ka sunna nasu la, dɔnni silamɛw ka jita yɔrɔ ye yen de ye, a bɛ tali kɛ yen de ye. Arisalatigi ko kura hali bi ko an ka kan ka da la annahu, k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi bi dhatihi, ko Allahu subhanahu wa ta'ala b'a ka larosi belebeleba sanfɛ n'a zatu ye. Kalimatu zatihi mahallu khilafin bayna ahli alfanni, yana an ka taa ɲɛfɛ a da magara fɛn dɔ la waati n'a cogo o cogo, an bɛ fɛn fitinin f'i ye o la. Zatuhu min fɔra k'a fɔ ko Ala subahana taala sabati bɛ larosi sanfɛ n'an zatu ye, nin ye fɔɲɔgɔnkɔ belebeleba de ye tawhiditigiw ni ɲɔgɔn ye. Alimami Maliki ka kalandenw, anw bɛ Ala subahana taala bato ŋana minnu da kɔnɔ kuma nɔfɛ, tawhid ashari sɛbɛnnen kɔfɛ Abul Hasan Ashari n'a ka kalandenw fɛ, o don tile bɛnna alimami Maliki ka kalanden ŋana minnu tile ma. U ye tawhidu in minɛ k'a lajɛ min alifihi ila yaihi, k'a minɛ a daminɛ na ka taa se a laban na. U y'a sɔrɔ tiɲɛna ani alakira ka sunna bɛ bɛn, u y'a sɔrɔ tiɲɛna ani kuranɛ nasu bɛ bɛn, u y'a sɔrɔ tiɲɛna ani silamɛya sariya tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn ɲɛ. U y'a sabati k'a ka kalan Maliku mana an se ka kalanden kalanbulonw kɔnɔ, kalanden kalanyɔrɔw la, ko an ka ayiwa a minɛ ka fara an ka ayiwa fiqhu kan, an ka baara kɛ ni a ye. Nka fɛn min tɔgɔ ye ayiwa zatuhu, kalimatu zatihi, fɔɲɔgɔnkɔba nana u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o la. U ka bɛnkan kɔni ye min ye, alimami Maliki ka kalanden dɔnnibaaw ka bɛnkan ye min ye, maa o maa y'a sabati i dusukun na k'a fɔ ko Alahu subahana taala sigi bɛ a ka larosi sanfɛ ke julusi haza, i n'a fɔ ne sigi cogo in na, ashraka billahi, o tigi ye fila fara Ala kan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Ala ka b'o ma. Alahu subahana taala tɛ se ka sigi larosi sanfɛ nin sigi cogo in na. Larosi ka dɔgɔ Alahu subahana taala la k'a bɛ sigi o sanfɛ. Ayiwa, zatuhi o de la, ne yɛrɛ karamɔgɔ dɔ y'a fɔ n ye Moritani jamana kan. A ko Abudulahi, ne ko naam. A ko kalimatu zatihi, a ko nin kuma in, a ko nin farala fɛn in kan de, ko n'i y'anw kɔni ɲininka, an b'a fɔ nin tɛ arisala dɔ ye, an bɛ arisalatigi dɔn, an b'a ka dɔnni si dɔn. Nin kumakan in, ko masakɛw de ye nin fara arisala kan, ko nin t'a dɔ ye. Nka n'a ma ɲɛ k'o ye maa kelen ka faamu ye, an tɛ se k'a tiɲɛ ni o maa kelen ka kuma kɔni ye. Nka an b'a dɔn ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen, fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen, hali n'i ma ɲɛ k'i ye kalimatu zatihi, k'i y'a sabati a da Ala ka zatu ma, Ala y'a yɛrɛ farikolo, Ala subahana taala ayiwa zatu a sabatilen don, k'o kɔni bɛ yen. Nka Ala subahana taala ka sabati a ka arisu sanfɛ, o ye Ala subahana taala bɛ sabati a ka arisu sanfɛ bil qahri wal ghalabati. Larosi bɛ Ala subahana taala ka yamaru kɔnɔ, larosi bɛ Ala subahana taala ka se kɔnɔ, larosi n'a fɛn bɛɛ lajɛlen ayiwa bɛ Ala subahana taala ka yamaru hukumu kɔnɔ. Anw ka karamɔgɔw ka faamu danna yan de, u ye tafsiru kɛ ka dan yan de. U ko Ala sabati tɛ larosi sanfɛ labil mumasati wa sukuni, k'a fɔ ko ayiwa bun hadamaden bɛ sigi sɛsi sanfɛ cogo min na, bun hadamaden bɛ sabati a ka sigilan sanfɛ cogo min na, Ala ka bɔ sabati ayiwa sabati yɔrɔ ma, Ala subahana taala ka bɔ larosi sanfɛla ma k'a bɛ sigi o kan. Ne maa min y'a faamu ten ka kɔn larosi dali ɲɛ, Ala subahana taala tun bɛ min? Ne maa min y'a faamu ten, larosi ye fɛn kelen de ye Ala subahana taala ka dali la, o bɛ se cogo di Ala subahana taala n'a ka bonya n'a ka karama kɔrɔ? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Ala ka bɔ o ma. Larosi tɛ se ka Ala subahana taala ta, Ala subahana taala de kɛma ka larosi ta. An bɛ Ala deli, nin faamu cogo ɲuman bɛ Ala subahana wa taala fɛ, Ala ka nin nɔgɔya n'an balima alisilamɛ bɛɛ ma. Nin masala in fɔɲɔgɔnkɔ kɛra a la Maliku mana an sera balo ne ɲɛna. Ala ka gɛtura tuma min na ni masala sera ŋana ma, u y'a ɲininka ko ne ko ayiwa kuranɛ nasu la a fɔ mɛ k'a fɔ ko Alahu subahana wa taala sabati mɛ ala la arisi sawa, ko a damakɛɲɛ mɛ larosi sanfɛ. Ko ya Maliku, a ko naamu, k'e bɛ mun fɔ o la? Maliku mana anasi ye sira bɔ ni u ye, sira min ni fereke t'a la, a ye sira bɔ ni u ye ŋɔni tɛ sira min kan. A k'u ma ko al istiwa ma'lumu. E ye arabu ye, ne ye larabu ye. N'a fɔra larabukan na ko a damakɛɲɛnen don nin fɛn in sanfɛ, e b'o kɔrɔ dɔn, ne yɛrɛ b'o kɔrɔ dɔn, wa larabu bɛɛ b'a dɔn, wa larabukan faamuba bɛɛ b'a si dɔn. Wal kayfiyatu majhulu. Nka n'i kan bɛ Ala ta in kɛcogo ma, ne Maliku t'o dɔn, wa e min ye ɲininkali kɛ, e fana t'o dɔn, wa maa wɛrɛ t'a dɔn. N b'a fɛ a ka nin faamu. Ha wa su'alu anhu bid'a, ka Ala yɛrɛ sigi cogo, Ala subahana taala damakɛɲɛ cogo a ka larosi sanfɛ, ka wuli ka t'o yɛrɛ ɲɛɲini ko f'i k'o ɲɛ dɔn, o ye bid'a ye, o ye ko kura ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam m'o kɛ, Alakira ka sahabaw m'o kɛ. Kuma kɔrɔ ye o ye. A ko wal imanu bihi wajibu. Nka n'a fɔra ko a damakɛɲɛ bɛ a ka larosi sanfɛ, ni kuranɛ y'a fɔ ka ban, ka da o la, o ye diyagoya ye. Ahan, ninnu de ulama urasihunaw ye, ninnu de bɛ sira bɔ ni an ye fereke tɛ min na. Nin de ye Ala ka damakɛɲɛ ni kɔrɔ ye. Nka k'a fɔ ko Ala sigi mɛ a ka larosi sanfɛ n'an zatu ye, o ye fɔɲɔgɔnkɔ yɔrɔ ye bayina ahlil fanni, fannutigiw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Kuma khulasa ye min ye, tiɲɛna kuranɛ y'a sabati ko Ala damakɛɲɛ bɛ a ka larosi sanfɛ. Damakɛɲɛ ni cogo min don, e t'o dɔn, ne yɛrɛ t'o dɔn. Larosi ye Ala taala ka dafɛn ye, a bɛ Ala taala ka mara la. Larosi mara mɛ Ala taala ka yamaru hukumu kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman di an ma, Ala ko k'a ka Alaya kama. Wala arshu makhluqun azimu. Larosi yɛrɛ min don a fɔra Ala ka dafɛn belebeleba don, min jawharatin khadraa, Ala y'a da ka bɔ fɛn dɔ la, a matière bɛ wele ko jawharatu, ko a couleur ye couleur ayiwa firisiyalen ye, o kɔrɔ ye binkɛnɛma don. Wa huwa saqful jannati, dɔw ko ko ayiwa, alijinɛ bili de don, alijinɛ sanfɛ la, k'o de ye Alahu subhanahu wa taala ka arusu ye. Arisalati ko hali bi ko an ka kan ka da la danaya yɛrɛ la k'a fɔ Alahu subhanahu wa taala fi kulli makanin bi ilmihi, ko Ala bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la n'a ka dɔnni ye. Ala taala ka dɔnni, ko a bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Kuranɛ na so ye nin sabati. Arisalatigi n'a ko n ko Alahu subhanahu wa taala ka kitabu, a b'a ta yen de, walima alakira ka sunna de la k'o f'i ye. Ala taala ko kuranɛ na so la ko alam tara, Ala ka kira f'i ma n'o ye, yala e m'a dɔn wa, anna Allaha, k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ardi, fɛn o fɛn bɛ dugumakolo bili wolonwula ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn o fɛn bɛ kabakolo, ayiwa, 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 kabakolo, ayiwa, firi wolonwula ni ɲɔgɔn cɛ, Allahu subhanahu wa ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen dɔn. Ma yakunu min najwa thalathati, maa saba tɛ gindo ɲɔgɔn ɲɛ kɛ, illa huwa rabi'uhum, f'a ka sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ye olu naaninan ye, bi ilmihi, n'a ka dɔnni ye. Nin bɛɛ lajɛlen la, an b'a f'i ye bi zatihi, ayiwa, bi zatihi, a tɛ fasa ni o ye. Ka da mun kan? Allahu subhanahu wa ta'ala ka bɔ k'a fɔ Ala bɛ wuli ka taama a ka jɔnw nɔfɛ, jɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la. Maa saba o maa saba n'u ye gindo ɲɔgɔn ɲɛ kɛ, i b'a sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka dɔnni ka fɔ mɛ a fɛ, a bɛ min na, Ala b'a dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛw kan. Wala khamsati illa huwa sadisuhum, maa duuru tɛ gindo ɲɔgɔn ɲɛ kɛ fo a ka sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ye olu wɔɔrɔnan ye. Wala adna min zalika wala akthara, a tɛ jigin ni duguma cɛ, wa a tɛ caya ka tɛmɛ nin fana kan, fo a ka sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala b'a ko cɛla n'a ka dɔnni ye. A b'a fɛn bɛɛ dɔn kabini a ma daminɛ, a daminɛnen a b'a fɛn bɛɛ dɔn, wa a bɛ da cɛ, aw ka dɔnni bɛ dan, Allahu subhanahu wa ta'ala ka dɔnni bɛ to a cogo la. Illa huwa ma'ahum, fo a ka sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ u fɛ, aynama kanu, u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, o kɔfɛ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛna laban ka, ayiwa, nin gindo ɲɔgɔnya kɛbaa ninnu kibaruya n'u ka baara, u ye baara min kɛ, yawmal qiyamati, alikiyama jɔ don kɛnɛ kan. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Ala subhanahu wa ta'ala ye nin fɔ suratul mujadalati la, aya 7. Subhana allazi la yakhfa alayhi shay, e masa ka sanu, fɛn tɛ dogo masa min na. Alisilamɛw, alakira mandenw, ne nin kuranɛ aya kelen ni ko danna nin ma, maa ka kan k'i hakili to i yɛrɛ la. N'a fɔra ko masa min ye anw da, ko foyi tɛ dogo o la, o tuma zo min bɛ, ayiwa, sura taama na su dibi la ka mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ, o ka kan k'a dɔn ko ale de bɛ k'a yɛrɛ janfa. Dabalijugukɛla min bɛ taama na ka dabalijugu kɛ mɔgɔw la, o kɔ n'u ɲɛ, o ka kan k'a dɔn ko ale bɛ k'a yɛrɛ janfa. Ayiwa, ayiwa, surafɛn faama, surafɛn minɛna min bɛ ka jamana foroba nafolo fara ɲɔgɔn kan, ayiwa, a ka biro kɔnɔ, ko barisabu ale sanfɛmɔgɔw ɲɛ tɛ ale la, a ka kan k'a dɔn ko ale tɛ ka jamanadenw janfa, a tɛ ka jamana peresidan janfa, a bɛ k'a yɛrɛ janfa. Silamɛw, ne nin faamuna, an ka kan k'a dɔn ko ja ko tɛ dogo Ala la. An ka kan ka sabali, an ka kan ka hakili sɔrɔ. Kamalenba minnu ni, ayiwa, sufɛ jiri ye olu ka taabolo ye, n'olu bɛ dibi la ka, ayiwa, walimusow ɲɔri, ka walidenw ɲɔri, f'a kɛra u ɲɛna k'olu bɛ ko dɔn ka tɛmɛ Ala kan. Nin kuranɛ aya kelen b'a f'u ye ko k'i ka mɔbili ta ka bɔ, ayiwa, Bamakɔ ba kɔfɛ, barisabu ye e dɔnmɛ ye, e ka zone ye, i ka mobili dɔnmɛ, ka taa ba ɲɛfɛ ka taa tulo kɛ, ayiwa, o muso kundanw na ye, ka sɔrɔ ka segin ka na. Ala ko ko k'a f'i ye ko kabini i ye ŋaniya ta, ale Ala ka dɔnni ka fɔ b'i ma, fo ka taa se i ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ la, a ka dɔnni ka fɔ b'i ma. Masalamu, a yi to an ka hakili to an yɛrɛ la. Kamalenba minnu bɛ ka sira da walimusow taatɔ ɲɛ, ayiwa, ayiwa, nasan nasan yɔrɔ la, a y'a dɔn ko Ala taala masa min ye anw da, o ye masa ye min a ka dɔnni kafo mɛ fɛn bɛɛ ma. O tuma ne nin faamuna kaban, i b'a dɔn ko ja taayɔrɔ tɛ buna hadamaden la. Ala taala ye masa min ye, Ala ka bɔ a tɛ sabara dɔn k'a ka sokɔnɔ ɲinɛ magɛn. O tuma i b'a dɔn ko ja kow bɛna segin ka ɲɛfɔ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E kelen Ala ɲɛfɛ alikiyama jɔ dɔw kɛnɛ kan, i ka garde-corps kɛlen kɔfɛ k'i labila, i ka, ayiwa, denbaya senbɔlen i ka ko la, i teriw dabɔlen kuma na, i ka nafolo senbɔlen a la, e kelen amama jalalillahi subhanahu wa ta'ala, Ala ka yamaru ɲɛfɛ. Ala taala b'a f'i ye ko karisa, i si kɔnɔ, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i ye tulo kɛ nin walimuso hakɛ in de la. O tuma ne mago b'a la, kun jumɛn y'i bila a la, a kɛra kɛcogo jumɛn na? Ala taala b'a f'i ye ko karisa, don min danaya dara e kan k'e ka jamana ma ɲɛmaa ye, don min danaya dara i kan k'i kɛ jamana ka, ayiwa, foroba baarakɛla ye, don min danaya dara e kan ka bonya kalifa i ma, nin hakɛ in, nin nafolo hakɛ in de ye sira bila e bolo ni Ala taala ka jɔn ka nafolo la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Silamɛw, a to an ka hakili to an yɛrɛ la. Ja jamana tɛ se ka janfa, ja dugu tɛ se ka janfa, ja silamɛw tɛ se ka janfa, ja maa tɛ se k'i kɔmɔw janfa. N'i y'o janfa, min bɛ e yɛrɛ ɲɛfɛ, ayiwa, laka bilmirsadi, a bɛlɛmɛ k'i kɔnɔ. Inna batsa rabbika lasadidu, dabama ka minɛni ka gɛlɛ. A b'i ta i bolo ma don min na, o b'a sɔrɔ ko doni jiginna. An bɛ Ala de deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Nin kuranɛ aya kelen, bɛɛ ka kan ka durusi, bɛɛ ka kan ka nin kɛ dugale ye k'i yɛrɛ filɛ a la i ka soju la, i kelen so dibi la. I k'a dɔn ko nɛnɛ ye fɛn fɛn ŋaniya ta ya mɔw ni mɔw ni ɲɔgɔn cɛ, tɔɲɔni na, nkalon na, namara la, setigi masa ko ko ale nɛnɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Wa ko kiyama ko a b'a ayiwa kibaru dan dulo kan. O tuma an bɛ Ala de deli, Ala sutala k'an ji ɲuman na. Ala ko k'a ka Alaya kama, arsalatigi sara bɛ Ala kan. Walahi, a y'an dabaa ma jira an na ko an tɛ se ka taa k'a dan, ko an tɛ se ka dogo a la. O tuma cɛw, musow, denmisɛnw, maakɔrɔbaw, a ye Ala bila a kɛrɛfɛ. A bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala bila i kɛrɛfɛ. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'o kɛra, i b'i hakili to i yɛrɛ la. I b'a dɔn ko ninnu ye fila fila ye, kumaw bɛ woloma, kow bɛna laban. N'a kɛra diɲɛ na ye, a bɛna taa woloma setigi masa ɲɛfɛ. Sɛbɛ Ala sɔtala de ye. An bɛ Ala deli, Ala sɔtala k'an bila ɲuman na, Ala k'an ji ɲuman na, Ala ka kɛtaw bɛɛ sababa ma. Ala ko k'a ka Alaya kama. Qala rahimahullah, arsalatigi, Ala k'a n'a sara kayira la, a ko khalaqal insana, ko a ye Ala min f'i ye sisan, n'a ye a mankutu damadɔ f'i ye, ko Ala in dɛ, khalaqal insana, ko de ye bun hadamaden da. A ye bun hadamaden dama ta tɔgɔ ma k'o kɛ misali ye i ɲɛfɛ. Wa kazalika sa'irul makhluqati, a ye bun hadamaden da cogo min na, a ye fɛn tɔ bɛɛ da ten. A ko wa ya'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu, ko bun hadamaden dusukun bɛ wasu wasu ni fɛn o fɛn ye, a bɛ miiri fɛn fɛn na, ma jasama alayhi wa ma taraddada alayhi, a danganiyara min kan o, a n'a sikara min na, ko Ala b'o bɛɛ dɔn. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil waridi, ko Ala ka surun bun hadamaden la ka tɛmɛ sɔn ni a dulonjuru kan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Setigi masa kɔni ye anw bila ko dɔ la k'an koli n'a ka dɔnni ye, ka yelen tugu an ka k'an sigi k'an filɛ. N'i y'i jɛngɛ, a y'a dɔn ko karisa jɛngɛna. N'i y'i tilen, a y'a dɔn ko nin tilenna. Ɔ, n'o bɛɛ kɔfɛ, n'a kɛra e ɲɛna ko a ɲɛ t'i la, k'e b'i den ka sira fara ka taa kolankolon fara ɲɔgɔn kan, ka taa nanbara dilan ka fara ɲɔgɔn kan, k'o bɛɛ lajɛlen dilan, ka tila k'o sɛbɛn sɛbɛncogo ɲuman na papiye kɔnɔ, ka sɛntiri kɛ o kan, ka taama sigi o kan, k'o bila min bɛ f'i kɔ, o bɛna ta k'a lajɛ. Aa, ko baara tiɲɛna, baara ɲɛna. Aa, faama ka baara ɲɛna, ko kɛcogo ɲɛna kojugu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ka n'i yɛrɛkun jaba ko bɛna taa woloma min ɲɛfɛ, papiye tɛ fara ɲɔgɔn kan o ɲɛfɛ. Ayi, a b'a f'i ye de k'a kɛra tan. E yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ɔhɔn, k'a kɛra tan. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A dɔw b'a sɔrɔ dalanen min bɛ nkalon ni namara dilan, o da den na taama sigira o kɔ kuru la, sen ni bolo de bɛ ayiwa kibaru di ka kɛ ɲɔgɔn seere ye. Ala taala bɛ sɔrɔ ka i minɛ, i ni min ka kan, a b'o da i kan. Ni min ɲin'a fɛ, heyi, a ye to an ka segin an kɔ joona, a ye to an ka segin an kɔ joona. Su ma ko tubi dama tugu. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Arsalati ka kuma ninnu b'a jira an na ko Alahu subhanahu wa ta'ala, a mankutu belebeleba dɔ ye an k'a dɔn ko Ala de ye dalimasa ye, wa dalimasa wɛrɛ tɛ yen Alahu taala kɔfɛ. Wa arsala la, a ye bun hadamaden kelen ta tɔgɔ ma. O ka n'i malasa arabu ka sariya fɛ, k'o kɔrɔ ye ko a ma fɛn tɔw da ko t'o cogo la. A ye bun hadamaden da cogo min na, a ye fɛn tɔ bɛɛ da ten. Nka arsalati ka bun hadamaden kelen da tɔgɔ ma, a mago bɛ mun na kuma ɲɛfɛ la, o bɛ se ka atifiya bun hadamaden ka cogo min na kuma ka tilen. Nin ye tabiya dɔ ye dɔnni sidɔnbaw fɛ, kuma sidɔnbaw bɛ baara kɛ nin cogo in kan. Ala taala ye bun hadamaden da cogo min na, a ye fɛn tɔ bɛɛ da ten. A ko wa k'a bɛ bun hadamaden dusukunna ko dɔn, bun hadamaden ni lahalaya ni bɛ miiri diɲɛ fɛn fɛn na ka sɔrɔ k'a waleya, ko Ala b'o dɔn. Bali a b'a dɔn ka tɛmɛ hali nitigi yɛrɛ kan. A da magara fɛn min na n'a bɛ wele ko nafsu, nin de ye masiba yɛrɛ ye, nin de ye balawu ye, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yan de. Ni ni ɲɛna, nitigi bɛ lafiya, farikolo bɛ lafiya diɲɛ na, a bɛ lafiya kiyama. Ni ni tiɲɛna, nitigi bɛ sɛgɛn diɲɛ na, lahara a bɛ sɛgɛn, farikolo bɛ tɔɔrɔ diɲɛ na, kiyama a bɛ jeni. Ala k'an kisi a ma. Ni ye nisiya saba de ye, alisilamɛw, alikaraba mandenw, ayiwa, dɔnni sidɔnbaw ko ni ye nisiya saba de ye. Amaratun bi su'i, ko ni min n'a bi ayiwa lamɔnibaa jugu don, yamaruya kɛbaa jugu don ni tiɲɛni ye, ale kɔni bi a nitigi a b'o bila tiɲɛni de la dama. Ni min bɛ ten, ko ni leli jahili, o ye jahilu ni de ye. Ala k'an kisi jahiliya ma. O tuma min fɔ a ye, silamɛ cɛman n'a musoman, denmisɛnnin, maakɔrɔba, bɛɛ k'i cɛsiri ka dɔ kalan. Jahiliya ma ɲi dɛ, jahiliya ye balawu ye, masiba don. Bɛɛ k'i cɛsiri ka Ala ko dɔ kalan, k'a ɲɛɲini, k'a sidɔn. Ni min bɛ ayiwa nitigi bila taa dulɔ min, foyi t'a la, taa jɛnɛya kɛ, foyi t'a la. Ni muso dagabana ye, Alahu subahana taala ye se bɛɛ di e ma. N'e kɔni ma ko n b'i ma min bɛ se k'a ɲɛ jɔ e ɲɔgɔnna ɲɛ na, k'i to nin mobili dagabana in kɔnɔ, i boli mobili, i ka V8 bilama, n'a bɔra ka jɔ kare kɔnɔ, mɔgɔw b'a dɔn ko karisa natɔ filɛ. Walimuso bɛ se ka ɲɛ jɔ cɛ min ɲɛna k'a fɔ e ma ko ayi, e tɛ o cɛw la, ne nin y'i da, a kɔrɔ ye ko a ma diya i yɛrɛ de ye. Ni min b'o fɔ a tigi ma dɛ, o de ye amaratu bi su'i ye. Ni min b'a f'i ma ko i sago k'i ka maralamɔw la, ni e ko min bi ko y'o ye, maa tɛ s'i la, o de ye amaratu bi su'i ye. Ni min b'a f'i ye han ko a tiɲɛni kɛ cogo min ka di i ye, i tɛ sa sisan, o de ye amaratu bi su'i ye. I damu diɲɛ na cogo min ka di i ye, i tɛ se ka sa sisan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mɔgɔtigi, o cogo min ka di i ye, o kɛ. Kana seliba in ta ka da i ni kan, kana sunba in ta ka da i ni kan. N'i kɛra musokɔrɔba ye don min na, i na seli, i na sun. Ni min b'o fɔ a tigi ye dɛ, o de ye amaratu bi su'i. A b'a fɔ tigi min fana ye, o min n'o bɛ da la k'a minɛ k'a baara kɛ, o de ye jahili ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ni tilayɔrɔma filanan, o de ye ayiwa nafsul lawama ye. Ni min n'a bɛ tuubi waati o waati, n'a filila, a bɛ se ka ɲugu ten. Ee subhanallah, seli waati tɛmɛna ne ɲɔgɔnna ka se nin hakɛ in ma. A bɛ seli ka sɔrɔ k'a fɔ Ala yafa n ma. N'a porokotora ko a bɛna don fili la, ni bi ayiwa a koron k'a fɔ a ye ko i bɛna ni min kɛ, i y'a dɔn ko a man ɲi dɛ. Wa n'i y'a kɛ, n'i ma segin i kɔ, tasuma bɛ Ala bolo, a b'a da i kan. I tɛ foyi ye Ala ɲɛkɔrɔ, i ye jɔn de ye komi jɔn dɔw. Ni min b'o fɔ a nitigi ye dɛ, o de ye nafsul lawama ye. Waati bɛɛ a bɛ bere da i kunna k'i jalaki, karisa, e bɛ k'i yɛrɛ filɛ mun ye? I tɛ foyi ye, i ni maa tɔw ka kan. Ni min b'o fɔ a tigi ye, alhamdulilahi rabbil alamin, ya rabbi, Ala k'an ni kɛ ten. A fɔ o de ma ko nafsul lawama litaibi. Ala b'o di a ka tuubi jɔnw de ma. O bɛ jɔn minnu na, olu ye tuubi jɔnw de ye. O ye ni tilayɔrɔma filanan ye. Ni tilayɔrɔma sabanan na laban, an bɛ Ala deli, Ala k'o ni ɲuman fana nɔgɔya an ma. Ala k'o k'a ka Alaya kama, Ala k'o kɛ alakiraba n'a bɔnna sanuman barika kama. A fɔ o de ma ko nafsul mutma'inna, ni basigilen, ni hakili sigilen. Ni min n'a tɛ kota ye fiyewu ka nitigi yamaruya k'a ka don a la, ni kota bɛ na, ale bɛ segin a kɔ de. Ale bɛ teliya ka da fɛn jumɛn kan? A fari bɛ foni fɛn jumɛn na? Tiɲɛ, Ala sutala batoli, Ala ka yamaru ayiwa labatoli, a fari bɛ foni o de la. N'a sigi bɛ baroda la, ni baro ɲagara, ni Ala tɔgɔ b'a la, kira tɔgɔ b'a la, i b'a sɔrɔ a fari foni mɛ. A bɛ kuma minnu fɔ, a bɛ nitigi yamaruya ni kuma minnu fɔli ye, olu ye kuma ɲumanw ye. Nka ni a kuma jɛngɛnna ka bɔ Ala ko kadiri kɔnɔ, ni kuma jɛngɛnna ka bɔ maako ɲuman kadiri kɔnɔ, fo k'a kɛ maa dɔ kɔrɔfɔli bɛna don a la, o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ segin a kɔ, a bɛ ɲugun, a b'a da de ka bɔ o la. A b'a dɔn ko a baro y'a sira bila min bilatɔ filɛ a la. Ni n ye dakuruɲɛ kelen fɔ nin na, busa bɛ Ala fɛ ka dan ka kiyama. Ni min n'a sera o hakɛ ma, a fɔ o de ma ko nafsul mutma'inna, ni hakili sigilen ye. Lil arifi billahi, Ala y'o kɛ ayiwa a dɔnbaw de ta ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'o nɔgɔya an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Arisalatigi ko ko an k'a dɔn ko buna hadamaden, an k'a dɔn ko Ala subhanahu wa ta'ala gɛrɛ bɛ an na. Ayiwa, an bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Ala subhanahu wa ta'ala kɛmɛ k'an e hata. An bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, a b'an ka lahalaya bɛɛ lajɛlen kalama. Ne nin faamu, i b'a dɔn ko masa min ye anw da, wallahi la ilaha illa huwa, nin ye masa ye, se b'a ye. Maa bɛ se ka jamanatigi janfa, barisa a b'a ka biro kɔnɔ kin dɔ la, e yɛrɛ bɛ kin dɔ la. Maa bɛ se k'i sanfɛmaa janfa, maa bɛ se k'i furumuso janfa, maa bɛ se k'i woloden janfa, barisa a bɛ yɔrɔ dɔ la, e bɛ yɔrɔ dɔ la. Nka Ala ka se de n'a ka kɔrɔta sera hakɛ dɔ la, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ka dɔnni b'i nɔfɛ ye. N'i y'a kɛ kiyama, i b'a da kelen sɔrɔ a bolo. A ka sɛbɛnni mɛlɛkɛw bɛ taa da ɲɛkɔrɔ, a bɛ sɔrɔ ka papiye bɔ k'a jira i la ko iqra kitabaka. Ni Ala ka jɔnkɛ ni Ala ka jɔnmuso, e yɛrɛ k'i ka gafe kalan k'a ayiwa a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, e yɛrɛ wasara i yɛrɛ kun seere ye. Nin bɛ fɔ an ma don min na, an bɛ Ala deli, Ala k'an dɛmɛ ɲuman ka y'an ka gafew kɔnɔ. Asalama kɔrɔfɔ laban ye min ye, an ye ɲininkali fila jaabi an ka sigi tɛmɛnen dɔ la. Ɲininkali ninnu kɛbaw segira ka a ɲini k'a fɔ ko ka ɲininkali ninnu sɛbɛkɔrɔ lajɛya. Ɲininkali fɔlɔfɔlɔ kun ye ayiwa ko ayiwa sujudu sahwi, ɲinɛ sujudu, a bɛ silamɛ sɔrɔ nafila seli la cogo di? Lakitaritigi yafa, an bɛ segin a kan. Lakitaritigi ko fa'alam bi anna sahwa fi nawafili, da la k'a fɔ ko ɲinɛ nafila seli la ka sahwi fil fardi siwa masaili, a bɛ komi n'a fɔ i ɲinɛna farida seli la, fana kɛra masala damadɔw ye. A masala jatelen don ka kɛ masala 6 ye: fatihatin, alfatiha kalani, suratin, suran kalani, jaharin, bangini kɛli seli la, wa sir, gindo kɛli seli la, zaidu rak'ati, arakan kelen jidili ayiwa seli kan, wa rukunin in khasir, ayiwa farida dɔ bɛ nin ka bɔ seli la. U bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ 6 de la. Ni maa ɲinɛna ka alifatiya, ayiwa maa ɲinɛna alifatiya kɔ nafila seli la, kabila sujudu b'a dilan, farida seli la a tɛ se k'a dilan. Sura kalanni, bangini, gindo kɛli, ni maa ɲinɛna o kɔ nafila seli la, wa waati jɛɲɛna, baasi foyi t'i la, sujudu tɛ ɲini i fɛ. Farida seli la a t'o cogo la. Ni maa ɲinɛna ka ayiwa arakan kelen jidi nafila kan, nafila ye jɔgo fila fila de ye, n'i ɲinɛna ka wuli ka na ni sabanan ye, i hakili b'a ye waati min na, o y'a sɔrɔ pinɛminɛ kɛra. I bɛ ayiwa sabanan fara a kan ka tila ka na ni naaninan ye. O kɔrɔ ye, riwaya nana alakiraba ma, ka bɔ alakiraba ma sallallahu alaihi wasallam, nafila seli k'a kɛ naani ye, i n'a fɔ riwaya sabatira cogo min na k'a kɛ fila fila ye. N'i y'a kɛ naani ye, alhamdulilahi rabbil alamin, a dakɛɲɛna, a tigilama bɛ kabila kɛ. O cogo kelen don, ni maa min ɲinɛna, ayiwa, ni maa min ɲinɛna ka ayiwa farida seli dɔ ye, farida dɔ bɛ yen, ayiwa, ka bɔ i ka seli la, nafila seli la, komi pinbere minɛ, komi n'a fɔ tenjuru, i hakili b'a ye waati min na, a waati sabakɔrɔ jɛɲɛna, seli in ka ɲi, baasi t'a la. Nka ni farida seli don, fo ka taa se don min ma, ayiwa, segin bɛ kɛ seli in kan. U bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin yɔrɔ wɔɔrɔ de la. N'o bɔra a la, yɔrɔ tɔ bɛɛ, ayiwa, yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen la, ayiwa, a kiti dilancogo ye kelen ye. Ni kabila don, a bɛ kabila ɲini i fɛ. Ni baada don, a bɛ baada ɲini i fɛ. An bɛ Ala deli, a faamucogo ɲuman bɛ Ala subhanahu wa ta'ala bolo, Ala k'o di an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ɲininkali filanan n'a laban, an yɛrɛ kun ye layidu ta minbaru sanfɛ yan ko an bɛ segin a ɲininkali in nɔfɛ. Ka da mun kan? An kun b'a fɛ ka dalu jɔ, ayiwa, fara, ayiwa, kuma kan. Nin y'o kuma, ayiwa, kɔkɔrɔma dondotɔ de ye ni dalu ye. O ye jumɛn ye? Selibali ka selibaliya. Asilamɛcɛw de bɛ ka ɲininkali kɛ ko ni muso b'i kunna, ayiwa, furu la, ni muso in n'a banna seli ma, k'i ka kan ka mun kɛ? Ko n'i ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ, n'i dɛsɛra a la, k'i ka kan ka mun kɛ? Ala ka hakili ɲuman di an ma. A salatigi ko waman lam yartadda, ni maa min n'a ma, ayiwa, a ma muruti, wa aqarra bi salati, wa aqarra bi salati, a ye, ayiwa, seli sabati ka da la ko tiɲɛna seli ye wajibi ye, wa nin kɛ ka kan, wa qala la usalli, a segira k'a bɔ a da ko tiɲɛna ne tɛ seli, o khira, ko tigilama bɛ yakaruya. O kɔrɔ, a bɛ makɔnɔ hatta yamdiya waqtu salatin wahidi, waqtu salatin wahida, fo seli waati kelen waati ka tɛmɛ a sigilen kan. A y'a bɔ a da ko n dalen bɛ seliko la koyi, ne ye silamɛ ye, n dalen bɛ seliko la, nka ne yɛrɛ de tɛ seli. A bɛ makɔnɔ. Misali la, seli waati kelen, seli fana nana don sisan, bɛɛ wulila, silamɛ bɛɛ wulila ka seli ta ka seli, a sigilen don, a ma sɔn ka seli. A dun y'a bɔ a da ko a tɛ seli. A bɛ kɔnɔ fo ka taa se seli fana waati bɔli ma. Ni seli fana waati bɔra, fa in lam yusalliha, n'a ma sɔn ka seli, qutila, a tigilama bɛ fa. Nin ye silamɛya sariya naso de ye. O tigilama bɛ fa haddan, ayiwa, haddu ɲɛ de kan. A ye Ala kota de ye. Ala kota in bɛ faali de ɲini, jango a jurumu ka yafa. A bɛ fa o de kama. Nin ye, ayiwa, maa kelen ye. N y'a fɔ a ye n ko banba selibali ye maa fila ye. Maa filanan, man taraka salata, ni maa min ye seli to yen jahada, nangaroli kama, o ko k'ale yɛrɛ de dan tɛ seliko in na, ko seliko in yɛrɛ, k'ale yɛrɛ de dan t'a la, ko tiɲɛ tɛ, a ye Ala n'a kira nkalontigiya, fa huwa kal murtadi, o tigilama ka kiti bɛ komi n'a fɔ ni maa min murutila ka bɔ alisilamɛya la, Ala k'an kisi a ma. Ayiwa, yustatabu thalatha, tuubi min ɲini o tigi fɛ tile 3 kɔnɔ, k'a ka tuubi ka segin a kɔ ka don ko in na. Fa in lam yatubi, n'a tigilama ma tuubi, qutila, o tigilama bɛ fa ko fɔra kafiriya de kama. O tuma maa fila in khulasa ye min ye, al awwalu yuqtalu hadda, fɔlɔfɔlɔ in bɛ fa, ayiwa, hadu ɲɛ de kan, wa yusalla alayhi ghayru afadili, maa minnu ye silamɛw la maa camanjɛlamaw ye, ayiwa, olu bɛ seli a kan. Silamɛya dɔnnibaabaw, an ka diinɛ ɲɛmaabaw, an ka alimamibaw, olu tɛ seli a su kan. Camanjɛlamaw de b'a su ko ka seli a kan ka taa sutura silamɛw ka kaburudo la. Wa thani, a ye filanan min fɔ sisan, n'a fɔra ko yuqtal, ko fɔra ko bɛ fa kafiriya ɲɛ kan, in lam yatub, n'a ma tuubi, yuwara fakat, o tigilama farikolo dingɛ bɛ sen dɔrɔn k'a bila a kɔnɔ k'a datugu, a su ka na toli ka silamɛw tɔɔrɔ. Nin de ye, ayiwa, a kiiti ye. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an ma. Kɔrɔfɔ laban ye min ye, n b'o fɔ silamɛcɛw ye: n dɛsɛra muso la seliko la, o ye nkalon ye, kɛcogo foyi foyi tɛ o la. Furu bɛ silamɛya de kɔnɔ. N'i y'a jira a la ko in n'a sera nin yɔrɔ ma, ayiwa, furu yɛrɛ jɔtɔ don. Walahi, n'i fɛ sigi ka d'a ye, a bɛ seli minɛ n'a bolo ye. Sedina Umaru ko man dayya asalata, maa o maa n'i ye seli tiɲɛ, fa huwa lima siwaha adiya, o tigi bɛ sɔn ka silamɛya baara bɛɛ tiɲɛ. O tuma min fɔ a ye, seli ye silamɛya baara ɲɛfɛtaw dɔ ye, silamɛya baara belebelebaw dɔ don, baara fisamandiw dɔ don. A toli bɛ maa kɛ kafiri ye. Ala ka hakili ɲuman di an ma. Ala k'o k'a ka alaya kama. Ala k'o kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam bonya na, ayiwa, a bɔnna sanu barika kama. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyyihi al-karim, innahu huwa as-sami'ul alim. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مبشرا شوقي للخير البشر الياسمي الأطهر المصطفى من مندوري. الطاهر المطهر يزداد شوقي كلما أيان دراكوبا يا ماما.